Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la Washington DC Amérique faba kɔnɔ an ka bi jɛmukan a kumaba bɛna tali kɛ ayiwa Kidal de kan n'a yirala k'a fɔ ko duniya kɛlɛyantɔ ka finitigi banfulamantigi olu kɔni ye kɛnɛ bila o fana na an bɛna hakilijagabɔ kɛ ani jamanadenw ka fɛlaw Kidal yɛrɛ lahalalaw kan Mali sɔrɔdasiw bɛna yɛlɛma yɔrɔ min kɔnɔ nka kɔni yirala k'a fɔ ko MINUSMA ma o yɔrɔ bila o hukumu kɔnɔna na fana an bɛna kuma SEMA n'o ye maa murutilen olu ka laseli kan min b'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ Kidal kɔnɔna na u ye MINUSMA ka dagayɔrɔ ni u y'o minɛ bi ka fara o kan an bɛ taa Burkina Faso walasa ka kuma san 9 kɔfɛ ni jamanatigi kɔrɔ Blaise Compaoré bɔra fanga na u bɛ tasi bila kɛ ayiwa o ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na an bɛna kuma di an balimakɛ Kade Traoré ma ka bɔ Wagadugu ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an na an n'an ka hakilijagabɔlaw fana n'o ye Nuhu Togo ale fana bɛna kuma ayiwa sɔrɔdasiw Mali finitigiw ani duniya kɛlɛyantɔw ka cɛdenw bolo ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kan ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo nin de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma bi Mohamed Touré fɛ ka bɔ Washington DC. Ayiwa kunnafoni kɔni bina jirala k'a fɔ ko bi tarata don ayiwa duniya kɛlɛyantɔw ka ciden baara min bɛ Mali kɔrɔyanfan la kɛrɛnkɛrɛnna Kidal mara la k'olu kɔni ye dugu bila ayiwa an b'o hukumu kɔnɔna na ka d'a kan kabini waati na kɛlɛ dun kunla maa murutilenw ni Mali finitigiw cɛ ka kɔn ni Nations Unies sɔrɔdasiw bɔli ye o sigida kɔnɔna na VOA Bambara kunnafoni dira Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni walawala yan an ka lamɛn. An bɔra Kidal bi tarata sɔgɔmada la MINUSMA ka cakɛda ɲɛma dɔ Kidal ka laseliw la AFP ye ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ k'u bɛna bɔ ne dugumasiraw de ye ka Gawo magɛn kɔrɔnfɛla la dugu belebeleba kilo 350 ni Kidal cɛ MINUSMA ka lakanakɛla jalatigiba dɔ ka fɔ la min ma sɔn yɛrɛla ko fɔ ma ka da lakanacogoyaw kan bolifɛn 100 de bɛ kɔnvoi nin kɔnɔna na a ka fɔ la kan labilali pewu bɛna kuncɛ tile tɔ kɔnɔna na MINUSMA seere dɔw ka fɔ la kɔsada la lakanabolo lagosiliw marafatigiw fɛ Mali sɔrɔdasi faamaw bamancikɔrɔw kulu ani dansagokɛlaw fɛ minnu bɛ fitinɛ gɛlɛnw na yaasa ka se ka Mali kɔrɔyan fanfɛla sigida mara ninnu minɛ waleya kɛra sababu ye ka MINUSMA bila a ka minɛn cɛ teliya la k'a dagayɔrɔw labila waleya min digira kosɛbɛ Mali sɔrɔdasi fangatigiw la MINUSMA ye Agayelok kan labila ka sɔrɔ a ma a lasegi Mali fanga marabagaw ma o waleya kelen de bɛ sɔn ka lawaleya Kidal fɛnɛ la Mali armée tɛ yɔrɔ min kɔnɔna na fɔlɔ nka kabini dɔgɔkun damadɔ ni bi cɛ Mali armée tun ye a ka cɛdenw lawuli ka u kunda Kidal kan convoi bɛ halisa ANEFIS kilo 110 ani Kidal ni ɲɔgɔn cɛla la armée ye renfortw bila fɛnɛ ka taa Tesalit MINUSMA ka kan wɛrɛ labilalen ka taa kilo 200 ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛla la. Ayiwa halisa duniya kɛlɛyantɔw ka ciden baara min bɛ ayiwa Mali la walima MINUSMA o ka bɔli Kidal la n'o tun y'o dagayɔrɔ ye Mali kɛlɛcɛ olu sigilen bɛ ANEFIS n'a yirala k'a fɔ ayiwa balimamuso bɔra k'a fɔ sisan olu bɛ kilomɛtiri 100 o ni 10 dugu ni ɲɔgɔn cɛ la Modibo Dambele n'ale ye VOA Bambara kunnafoni dira ale ni Kidal duguden Sidi Amar olu malasara walasa ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ayiwa ni lahalaya min bɛ Kidal ni waati kɛrɛnkɛrɛn na an ka jɛ k'u lamɛn. N'an kɔni u jɛlen an taara u lajɛ an y'u tɔtala ye donc kabini tile dama dɔ an ɲɛ b'u la u ka labɛn kɛ u bɔra sɔgɔmada in na mobili caman donc citerne b'a la mobili tɔ ninnu fana b'a la donc an bɛ se ka fɛn min fɔ dɔrɔn k'u bɔra kan kɔrɔ donc u ma fɛn ma to yen na donc u ye k'an bila bi sɔgɔmada in. U ye k'an bila nin wagati in na jɔn bɛ k'an kɔnɔ dɔn? U ye k'an bila nin wagati in na mɔgɔ minnu bɛ k'an kɔnɔ mais u ma don k'an kɔnɔ ten mais u bɛ k'an kɛrɛfɛ nka maa minnu donna k'an kɔnɔ u ye civiliw de musow ani jeunes donc CSP mɔgɔw de bɛ k'an kunna donc u bɛ k'an kɛrɛfɛ k'an sécuriser. Mali sardasiw ma don k'an kɔnɔ fɔlɔ olu bɛ yɔrɔ jumɛn na? Bon an bɛ waati min na an t'a dɔn n'u bɛ yɔrɔ min na kibaruya minnu dira an ma o y'a sɔrɔ k'u bɛ ANEFIS de
nga ankuru be tuma be contrôle ke sanfɛ ka yɔrɔ lajɛ u ma ye Kidal dugu kɔnɔna na fɔlɔ. MINUSMA tagalen sisan dugu kɔnɔna bɛ cogo di ye? Paniki de be mɔgɔw ja sigilen tɛ sabula a be mɔgɔw kunna ko ni MINUSMA tagara dɔrɔn Mali sɔrɔdasiw bɛna k'an ci ka o fɛn ninnu de be mɔgɔw kunna bi. Kɔni sirani kɔni bɛ yen nɔ. Mali saridasolakaw foroba laseli la u y'a yira k'a fɔ olu ka baara tɛ k'a fɔ k'u bɛna bin jamanadenw kan u bɛ fɛ k'u bolofɛnw lakana munna Kidalikaw bɛ siran? Mɔgɔw bɛ siran sabula k'a fɔ ko kabini kan ninnu bɛ ka bila MINUSMA fɛ ka di Mali ma cogoya min na bɛɛ bɛ ka ye k'a tɛ ka kɛ ni basi ma kɛ. Ayiwa sisan ka da ni kunnafoni laban min dira anw ma Sidi Amar fɛ ka bɔ Kidal. Ayiwa SEMA mɔgɔw fana n'o ye cadre stratégique permanent olu ye laseli kɛ ka ɲɛsin ayiwa ni lahalalaw kan min na u b'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ Kidal kɔnɔna na dugu kɔnɔ ani u bɛ MINUSMA ka dagayɔrɔ la. VOA Bambara kunnafoni la halisa Modibo Dambele ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Marifatigi jɛkulu tagara ka t'u daga sɔgɔmada joona la duniya jamanaw ka keleyatɔnba ale wulila ka bɔ a ka saradasu dagayɔrɔ min na n'a bɛ wele ko kan ni sɛbɛntiyara AFP fanfɛla la ka bɔ jamana ka nagakɔrɔ marayɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ma mun ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ ka da nin ko in a ɲɛsiranya kan. CSP ni o ye cadre stratégique permanent ko ale kɛlen no ka MINUSMA tun dagalen bɛ yɔrɔ min na Kidal o kan k'o ta nin wagati na ni laseli kɛra u ka sɛbɛn fura dɔ la. Nin ye kan sabanan ani laban ye mun labilala MINUSMA fɛ ka bɔ Kidal mara kɔnɔna la Tesalit ani Aguelhok kɔfɛ. Ɲininkali ye mun ye o ye Mali furancɛ fanga mɔgɔw ka jaabili ye ni o ye ka se ka u ka mara boli Kidal kan kan ni marifatigi jɛkulu olu kɛlen no ka t'u daga ye o kɔni kuma o bilala kɛnɛ kan ni wagati na. Nin kulu ninnu u tun ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la ni Mali jamana ye san 2014 ani 15 wagati la wulila ka mankan daminɛ tuguni kabi MINUSMA ka tagaliko kuma o lawaleyali daminɛna. U ma sɔn ko MINUSMA ka se ka ni kan ninnu di Mali jamana faamaw ma. Kidal ale ye kan 8nan ye MINUSMA bɔra yɔrɔ min na kabi utu kalo daminɛ la Mali jamana kɛɲɛka ani camancɛ yanfan na kan 12 kɔnɔna la. MINUSMA ye sama ka bɔ yen teliya ani bagabagali kɔnɔna la. Ayiwa an bɛ to halisa Kidal lahalala ko kan o hukumu kelen kɔnɔna na yaasa ka jamanadenw hakilina sɔrɔ a ko la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamakɔ Mohamed Daɲɔgɔn ale y'a ka kuma bara ɲɛsi kuma falen na jamanadenw ma k'u hakilina ta an'u fɛla nin ko nin kan an ka jɛ k'u lamɛn. A yirala k'a fɔ bi tarata dunya na MINUSMA ale kɛlɛkɛcɛ minnu dagalen no Kidal kɔnɔna la ko olu kɔni u bɛ ka bɔ Kidal kɔnɔ pepepewu. Maliden caman kɔni y'u ka jusumakasa yira ka da o yɔrɔ kan sabula u bɛ ka bɔ ka sɔrɔ mun ye Mali finitigilakaw ye olu ma don Kidal fɔlɔ. Kosa Mayiga. MINUSMA bɛ ka bɔ Kidal cogoya min na cogo ɲuman tɛ. Ne hakili la kɔni janfa b'a kɔnɔna na parce que aw ni gouvernement sigi ka kuma ka waati kɛrɛnkɛrɛnyara fo ko aw bi bɔ Kidal. No aw bɔra o k'a sɔrɔ waati min ma se aw ma foyi fɔ gouvernement ya o ko i b'a dɔn kati bɛn. Wa MINUSMA maaw u bɛ ka bɔ ni lahalaya min na ka sɔrɔ Mali finitigilakaw ma don o b'a to u dagayɔrɔ mun ye Bamacikulu ye olu ka taa u daga o yɔrɔ kofɔlen na o fana malidenw ma o faamuya kosɛbɛ. Amadu Kuyate. Kan dun bɛnkan min fɔra a fɔra de k'a fɔ k'u bɛ kan bila k'u b'a di Mali force armée minnu y'an ka faamaw ye. Bon an ka wolomasiri tabagaw bon kan ma d'u ma olu bɛ ka taga donc sincèrement an m'o faamu an hakili la déjà k'a fɔ ko MINUSMA u y'u yɛrɛ kan sɔsɔ. Bon a fɔra de k'u bɛ taa k'u bɛ Kidal kan ani kan tɔw bɛɛ lajɛlen k'u b'a di Mali sɔrɔdasiw ma. O la an b'a yira k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ mun ye MINUSMA kɔni a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ka da o kan olu kɔni u tɛ se ka mɛn Kidal kɔnɔna la kosɛbɛ maliden caman y'a faamuya ka da o yɔrɔ de kan. Umar Konate n'ale ye kunnafonidila ye an k'a lamɛn. MINUSMA yɛrɛ nana ɲɛfɔli kɛ ko lakanabaliya dɔ bɛ k'ale tɔɔrɔ o de b'a to ale tɛna se ka o waati fɔlɔ ninnu makɔnɔ donc k'a b'a ka minɛnw cɛ yan'o cɛ. Bon n'o fɔra Mali ye se wɛrɛ t'an ye a kɔni ma diya ye a ma bɛn a ma bon se wɛrɛ t'an ye an y'a lajɛ u taara nka u tagalen na sisan a kɔni bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye sabula u tagacogo in na fɛnw tagabolo b'a yira fɔ a ka ca Ala fɛ an tɛ kisi kɛlɛ ma Mali sɔrɔdasiw ni Bamaci ninnu MINUSMA tagacogo in b'a to
kɛlɛ bɛ sɔn ka boloba parti fila in ɲɔgɔn cɛ. An b'a yira k'a fɔ mun kɔni ye MINUSMA ye u y'a yira kunu k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɔra Tesalit ani Aguelhok mun ye octobre kalo tile 21 ani a tile 23 ye ko olu donna gaw kɔnɔna la. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa halisa Kidal lahalako la MINUSMA n'o ye diliya kɛlɛtɔn ale ka ciden jɛkulu min bɛ Mali la n'o ye MINUSMA halisa o y'a ka sigiyɔrɔ labɔ Kidal min bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ boli min kɛra ka kɔn a labɛn cogo ɲɛ. Ayiwa ka sababu kɛ haminawa ko dɔ tun bɛ yen n'o ye lakanako fan fɛ minnu ɲɛsilen bɛ lakana ani gɛlɛya juguyaliw ma. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Georges Atino ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko la ka bɔ Bamako an ka jɛ k'a lamɛn. Diɲɛ seleke naani ka kɛlɛbolo mun bɛ Mali la MINUSMA olu tagara ka bɔ Kidal mara la ka sɔrɔ hali don kɔfɔlen ma se sabula MINUSMA tun kan ka bɔ Kidal de novembre kalo tile 15 nata nka ka kɛɲɛ ni u ka kɛlɛcɛw ka lakanako ye u ka fɔ la u ye Kidal bila ka sɔrɔ latigɛ kɔni ma kɛ Mali marabaw fɛla ye. MINUSMA tun y'a lase k'a fɔ ko Mali marabaw ma yamaruya jɔnjɔn di olu ma walasa u ka se ka u ka kɛlɛcɛw ta pankuru la ka bɔ Kidal. Collectif de la défense des militaires o ye jɛkulu mun ye Mali marabaw jukɔrɔma dondobaw ye olu fɛ MINUSMA tun man ka bɔ Kidal ka sɔrɔ u ma Mali marabaw ka latigɛ bato. Samu Kone ale ye CDM kumalasela ye ale fɛ nin ye janfa yɛrɛ de ye. O de bɛnkan sigira ka kɛɲɛ ni décembre kalo nata tile 31 ye MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ pewu nka a kan ka kɛ ni sɛbɛn min ye n'a bɛ fɔ o ma calendrier o calendrier n'o programme o b'a ka bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni ni MINUSMA ye o bɛnkan sɛbɛn bɔrɔtɔ o kɔni anw bɛ a jateminɛ janfan ani bɛnkan bɔrɔtɔ de ye anw tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ a la o kɔ sabu i ni mɔgɔ bɛnna kan i kan ka yɔrɔ min di a ma waati min na cogoya min na ni ma kɛ o cogoya la c'est que hakilina wɛrɛ bɛ e ma kɛ donc hakilina wɛrɛ min bɛ MINUSMA ma MINUSMA b'o dɔn MINUSMA ye kan to mɔgɔ minnu ye a b'olu dɔn sabu a kan ka di minnu ma a ma di olu ma ni o ye Mali finitigiw ye donc o jaabi kɔni dalen bɛ kɛnɛ kan o MINUSMA ka kɛwale nin bɛ o jaabi jira. Ibrahima Aran Diallo n'ale ye kunnafonidilan ye wa ɲininikɛlan fana don kɛlɛw kunbɛli barada OPGCS la ale fɛ MINUSMA ka nin tagali ka bɔ Kidal kɛrɛnkɛrɛnnen la ko bɛ faamu ka kɛɲɛ fana ni lakana kunkanko ye. Groupe armé ka ca terroristes b'a la indépendantistes b'a la milices wɛrɛw b'a la donc y'a k'a fɔ ko insécurité lakanabaliya fanga ka bon kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na donc o fana bɛ se ka kɛ sababu ye an ka yeli la min ye nin tagali in fana ko teliya wa ne ye jateminɛ yɛrɛ fana kɛ tagali ko yɛrɛ fana gansan tɛ problème ye kosɛbɛ ten problème gɛlɛya bɛ bɔ yɔrɔ min na yɛrɛ o ye de k'a fɔ MINUSMA ka tagali ko a ye yɔrɔ minnu bila i n'a fɔ yanni a ka se Kidal yɛrɛ ma Aguelhok ni yɔrɔ caman Tesalit ninnu fo ka taa se ANEFIS ninnu ma alors Mali ɲɛmɔgɔw Mali sɔrɔdasiw ni rebelle kɔrɔw ma sigi ka kuma ka sanga ni o waati o baaraw taabolo ye donc o de nana ni gɛlɛya hali n'i y'a ye bi furukufuruku ni tension bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye de sabula sigi ka fɔ ma kɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ma kɛ walasa ka MINUSMA ka tagali ko in a ko bɛ labɛn cogo min o de kɛra sababu ye bi ka na ni furukufuruku yɛrɛ caman ye Mali marabagaw ani rebelle kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka fara Kidal kan MINUSMA tun tagara fana ka bɔ Aguelhok ani Tesalit kanw na o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen b'a la ka waleya yanni kɛrɛnkɛrɛnya la décembre kalo tile 31 cɛ o don mun na MINUSMA kan ka Mali bila pewu i n'a fɔ bɛn kɛra kan cogo min na o ni Mali marabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Georges Atino VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Nimesa
Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa Malikura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tominiya radio parisien kan fiɲɛ turukala 98.8 kan Gawuka an bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ turukala 106.1 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page VOA Bambara halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ n'o ye Washington DC studios Waronana. Ayiwa sisan an bɛna hakilijagabɔ kɛ lahalaya min bɛ sen na Kidali n'o ye dunuya kɛlɛyatɔn ka cɛbɔw ka don ye ani ayiwa Mali finitigiw bɛ labɛnni na hukumu kɔnɔna na an bɛna taa Bamako ka kuma n'an balimakɛ Nuhu Togo ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye hakilijagabɔla don lakanako fan fɛ ayiwa Nuhu Togo i ni wula. Mohamed aw yɛrɛ ni wula. Ayi ni ce o la ayiwa nin don kɔni a tun makɔnɔnen don jamanadenw caman de fɛ nin y'a san 10 ni kɔ ni dunuya kɛlɛyatɔn cɛdenw banbalen bɛ Mali kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ tun sigilen bɛ ka nin don laban nin kɔnɔ n'o ye Kidali ta ye ayiwa hakilina jumɛn bɛ aw ka yɔrɔw la bon kɔnɔna na sisan ka ɲɛsin nin don nin ma n'o ye ayiwa MINUSMA ka bɔli ye. Ni jateminɛ kɛ k'a lajɛ gɛlɛya kɛra kosɛbɛ parce que maliyɛnw bɛɛ sigilen don ka baara in kɛ cogo min hakili jagabɔ min kɛra ninnu ka se ka bɔ labɛn na o donna cogo min baaraw sera ka kɛ cogo min réunion kɛra ministres ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ka se ka kɛ MINUSMA mɔgɔw hakilinaw dɔw de dilen don k'a fɔ kanw kan ka di bi an bɛ kan seginnan de la n'o y'o di bi n ka taa dira gɛlɛya kɔnɔna na parce que gɛlɛya kɔnɔna na cogo di n ka baara min kɛra MINUSMA mɔgɔw kan ka bɔ Kidali an tun bɛnna min kan a kan ka kɛ kalo tile 15 fan fɛ kalo tile 16 mais jateminɛ kɛra k'a fɔ nin waati na gɛlɛya nana ka kɛ depuis kan fɔlɔ ninnu dilen an bɔra bɛɛ depuis o kan dira mankanw kɛra o kanko la donc yɛlɛmaw donna ko kɛcogo la armée déplacée la n'i y'a hakili jagabɔ kɛ ANEFIS minɛna ka taa Tesalite minɛ an bɛna se Aguelok tuma min o ye kan bila o taara passation ma kɛ an ye jateminɛ kɛ depuis tile 2 na o wulila o ye kuma caman kɛ bi an bɔra kalama k'a fɔ bi o ka avion laban ye o ka responsable ta n ka donc n'o y'o ka ɲɛmaaw ye ka bɔ tɔw ye sira minɛ n ka ka bɔ n ka donc min ye bɔra Aguelok ani Tesalite olu sera kalo tile 29 Gawo jateminɛ kɛlen don k'a fɔ aussi olu yɛrɛ tɔw kɔnɔlen sɔgɔma joona in na o y'o ka minɛnw bɛɛ ta ka bɔ n ka kan bila n ka donc passation de tun kan ka kɛ semaine fɔlɔ de tun kan ka kɛ gouverneur ka papier ta k'a d'o ma ka passation kɛ mais an ye jateminɛ kɛ o ma se k'o kɛ o ye kan bila ten ka anticiper a ma kɛ min kan ka kɛ kalo tile 16 cɛ o ye n ka donc kan di kunun sɔgɔma joona in na à partir de 6h du matin o y'o ka minɛn ta ka kan to yen mais gɛlɛya caman kɛra bi o kɔnɔna de la nka ka kɔn ni nin ye Nuhu waatinin kɛra MINUSMA y'a ka gɛlɛya nin ɲɛfɔ Mali faamaw ye bɛɛ y'u kumakan mɛn maliyɛn jamanadenw caman bɔra an ma foyi faamuya MINUSMA la sisan u b'a fɛ ka u sen ayiwa sumaya a ko la o hukumu kɔnɔna na Abdoulaye Diop bɔra ka ayiwa ɲɔgɔn ye kɛ ni lasigidenw ye jamana kɔnɔ walasa k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko cogoya si tɛ la MINUSMA tɛna se ka tɛmɛ ayiwa sarati min fɔra u ɲɛna nka e ko nin ma se ka baro la mun n'a sɔrɔ su ma bɛn u m'u labɛn ka bɛn a don waati ma ka don Kidali yɛrɛ kɔnɔna na barisa bɛɛ tun b'a dɔn ko nin tun bɛ nalen Aguelok tɛmɛnen n bɛ fɛ ka min f'i ye maa man kan ka kɔrɔtɔ nin ko in na nka a kɛra cogo cogo kow bɛ ɲɛnabɔ mais min don an tun bɛ fɛ bɛɛ k'a ye dunuya latigɛ tɔn mɔgɔw bɛ baara min na hakilina min na o b'a la bɛɛ ka se k'a faamuya mais n bɛ min f'i ye hakili jagabɔ la ni a ka di don min armée ye n'o bɛ fɛ ka kan minɛ don min o b'a minɛ parce que bi n bɛ a ɲɛ f'i ye n ka ka baara latigɛ ala y'a kɛ baara min kɛra ADFIS Aguelok ani Tesalite baara kɛra ka yen yɔrɔ bɛɛ minɛ kunun Kidali mara la ka kilomètre 20 ani kɔ ka donc armée tun bɛ nettoyage la armée tun bɛ baaraw kɛla donc an bɛ Kidali kɔnɔna man jan o bɛ kuma min bɛɛ la bi n ka n kɔni bɛ ko kelen f'i ye ni sini ni avion 2 wulila 3 wulila bi parce que min kɛ u bɔlen ka kan to maaw de donna dugudenw donna kan kɔnɔ k'o ka fɛn o fɛn bɛ yen n ka k'o ta n ka kan piye fɛn o fɛn bɛ yen ni minɛnw don o y'a ta ninnu b'a fɔ k'olu ye kɛlɛkɛden o b'a kɔnɔ n bɛ fɛ ka min f'i ye a bɛ k'i ɲɛna yan tile 2 na n'an bɛnna kan ka baara bɛɛ kɛ n'an kan bɛ don waati min fɔra n'o ye tile 15 ye n'an kan bɛ don an bɛ don a tɛ tɛmɛ n ka taa hali heure 5 kan parce que baara min kɛlen don i dan ye i ka avion ta bi kan in kɔnɔna na ni mugujugu 2 3 filila i bɛ ninnu bɛɛ ye o bɛ tunun ka taa dugu kɔnɔna na. ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ comme fɛn kɛnɛ kan yan fɛn falenba donna a ko la bari sabu
Sema Mao n'o ye cadre stratégique permanent u ye laseli kɛ sɔgɔmada joona na k'olu kɔni ye daga yɔrɔ nin minɛ kabini don filanan na u bɛ k'a fɔ k'u kelen bɛ ka nɔgɔ bila pankuru jigiyɔrɔw la walasa pankuru kana se ka jigi e ko o tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔsiw ka doni Kidali yɛrɛ kɔnɔna na basabu duguden caman bɛ yen waati min kɛra u ye adamadenw labɔ ka taa n'u ye pankuru la walasa Barkane maaw kana se nka e ko o ɲɔgɔn wɛrɛ n'a kɛ Mali sɔrɔsiw la wa n bɛ fɛ ka min kɛ ka baara min kɛlen don ka bila aujourd'hui bi baara kɛlen bɛ cogo min ka Kidali alentour la Kidali yɛlɛmabolo fan bɛɛ lajɛlen ka taa donc a bɛɛ minɛlen don mouvement foyi tɛ se ka kɛ ka taa donc heure 4 heure 5 heure 6 n'o mouvement kɛra ka taa donc Kidali kan ka minɛ cogo cogo ka taa an bɛ se ka minɛ o baara bɛɛ kɛlen don ka ban mais ni don min na ye décision ta de k'i ɲɛna an bɛ tila ka segin ka na i ka radio na k'a ɲɛfɔ o da ye ka taa donc n y'o de fɔ heure 3 pilotage n'i y'o kɛ ka taa cas in kɔnɔna na maa o maa bɛ yen ka taa u bɛ boli k'o dogo parce que o marifa ɲɛnaman t'o bolo o se ɲɛnaman t'o bolo ka taa k'a fɔ k'o bɛ to cas in kɔnɔna na ministre yɛrɛ y'a ka déclaration kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya de kɛra o y'o de fɔ mais gɛlɛya in kɔnɔna na normalement an tun kan ka passation de kɛ gɛlɛya in kɛra cogo cogo ko olu ka cɛdenw olu tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o bɛ fɛ ka bɔ mais an bɛnna min kan o de tun ka ka kɛ mais comme a kɛra tan n hakili an bɛ sigi ka baara tɔ kɛ hakilisigi kɔnɔna na. kosɛbɛ ayiwa i ni ce o la nin tun ye Nuhu Togo ye ka bɔ Bamakɔ hakilijagabɔ Kidali lahala ko kan. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an balimaw sisan an bɛna an kun da Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnna Wagadugu an ka jɛmukan daminɛna n y'a fɔ an ɲɛna ko nin y'a san 9 ye kɔfɛ ni jamanatigi kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré ale ka fanga dafiri kɔfɛ jamanadenw bɔra bi tasibila la ayiwa k'o don ɲɛnabaya Wagadugu ye an bɛ taa Wagadugu an balimakɛ a n'an lasigiden VOA bana lasigiden Kader Traoré ale b'an bolo Kader i ni sɔgɔma wala i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bɛ Wagadugu ye i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna nin don ɲɛnamaya na Wagadugu i bisimila. I bisimila. Ayiwa Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn
an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Ayiwa balimaw aw bɛ hakɛ to an y'a ɲini k'an ka lasigiden sɔrɔ Wagadugu walasa ka ɲɛnɛmaya don nin ɲɛfɔ ɲɛna nka nɛgɛjuru ma sɔn an bolo. Sisan an bɛna taa Bamakɔ an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Saka Tarawele fɛ. Serantolantan ko kun kan Mali la championnat première division n'o ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ye minnu bɛ ɲina saison kofɔ saison 2023 2024 a bɛ i n'a fɔ Zena ta daminɛ bɛ sɔn ka bɔ a sira fɛ tile fɔlɔ bolodara ka bila sini araba novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 ani sinikɛnɛ alamisa novembre kalo tile fila san 2023 in na hakilina jiginna championnat dɔgɔdara siɲɛ fila ka ban ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ senantolantanayɔrɔ ko gɛlɛya ye stade Modibo Keita ani stade Mamadou Konate olu fila bɛɛ bɛ ka kurakuraya min ye stade du 26 mars ye ɲɔgɔndan fanga bɛna bonya ale kelen ma min ye championnat tile fɔlɔ ani tile filanan ye o ɲɔgɔndanw bɛna tan clubw ka terrainw de la Bamakɔ ani Segu stade Amari Ndawu la a bolodacogo filɛ sini araba novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 in na ni nɛgɛ 16 dana gosira ASB terrain na Bamakɔ AS Police ni AS Real de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o waati kelen na nɛgɛ 16 AS Real de Bamako terrain na COB Club Olympique de Bamako ale ni AS Black Star bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Joliba terrain na nɛgɛ 16 halisa sini araba US Kita ale ni AFE Afrique Football Elite bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ halisa sini araba nɛgɛ 16 stade terrain na US Buguba ale ni Binga FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alamisa sinikɛnɛ novembre kalo tile fila san 2023 in na stade Amari Ndawu la Segu AS Bakari Jande Barouli ale ni ASCO association sportive de Korofina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale don kelen novembre kalo tile fila sinikɛnɛ alamisa nɛgɛ 16 Real terrain na stade Malien de Bamako ale ni USFAS union sportive des forces armées de sécurité bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Joliba terrain na alamisa nata novembre kalo tile fila Arsenal Talent Sport de Koro ale ni 11 créateurs de ɲɛrɛla bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ASB terrain na alamisa sinikɛnɛ Joliba Athletic Club ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala Sebido. Na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigilen file au na kama dogo nyana de na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariamu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Modibo au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen file ina kama dogo nyana. Ayiwa an balima waati nin bɛna da sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara nin jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjugu tun b'an balimakɛ wɛrɛ bolo n'o ye David ye nin jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ la.